La famille Barça Celta Vigo 3-1 de Viste Paille 29 minutes Eric Aubameyang 41 minutes et 48 minutes donc on est à Barça bidomwaye bi am se ka foku Barça on gagne donc ballon tara kusebe et puis ça vi fana ka coaching na kusebe surtout aka changement on envoie ka changement parce que anya bi donc depuis mi-temps la donc ay Ferland Torres là-bas parce que an b'a dɔn match tɛmɛnen na donc Ferland Torres a ma balo ɲuman ta mais mɔgɔ mun ye mesure ka ɲa a taara o de labɔ donc n'i tora k'o kɛ tuma bɛɛ a bɛ na ni problème ye équipe kɔnɔna la quoi donc o de la y'a kɛ bi a ka bi changement diyara ne ye kosɛbɛ o tɛ parce que ko n tɛ Ferland Torres fɛ dɛ mais n bɛ siran na mun ye a kana taa problème lase équipe kɔnɔna la quoi parce que tuma bɛɛ joueur mun ka ɲi n'i tora k'o labɔ terrain na donc joueur dɔ in bɛ mun de fɔ a b'a fɔ ko ne y'a tɛ a b'an ka ne labɔ peut-être ne t'a ka joueur ye ou bien Ferland Torres ye espagnol donc a b'a ka favoriser o yɔrɔ de la donc ni y'o kɛ dɔrɔn a bɛ na ni problème ye équipe kɔnɔna la quoi parce que ani joueur minnu bɛ bɔ jamana kelen na olu fana b'a essayer k'a fɔ k'u b'a ka défense ta donc n'o kɛra dɔrɔn a bɛ kɛ kanko ye n'a dun kɛra kanko ye dɔrɔn a ma ɲi équipe ma donc an b'o fɔ Sabi vraiment a ka bi changement ɲɛna kosɛbɛ a ka to nin kɔnɔna la quoi parce que i ma se équipe jouer cogo la dɔrɔn donc a bɛ na ni problème ye équipe ye kɔnɔna la quoi il faut k'i ka nin rôle ninnu fɛngɛ donc n'o bɔra la donc an bɛ se ka fɔ ko ni Gabi ye donc accident mun kɛ peut-être an bɛ to positif la quoi an b'a fɔ ko Aranko ne donc a ma an bɛ to côté positif la quoi donc an bɛ dugawu kɛ donc a kana kɛ accident ba ye ten kosɛbɛ quoi erreur de communication dɔrɔn de don donc vraiment bi kɔni bi match c'est tranquille donc a ka vi changement ɲɛna kosɛbɛ Ferland Torres mun yɛrɛ ne ba a la donc on dirait que n'i y'a terrain kɔnɔ i b'a fɔ ko joueur mun don donc ballon ta nɛgɛ t'a la quoi exemple donc en sufati donné donc ale y'a yira k'a fɔ ko ballon ta jeu nɛgɛ yɛrɛ de b'ale la donc a bɛ appel de balle minnu kɛ donc a bɛ zisi minnu kɛ n'a ye ballon sɔrɔ olu bɛɛ ye fɛn dɔ mun b'a yira k'a fɔ ko ballon ta nɛgɛ yɛrɛ b'i la quoi mais ale a tɛ jouer kɔnɔna la et puis ni ballon fana dira a ma donc on dirait k'a bɛ siran ballon ye a b'a ballon lasegin kɔfɛ donc a t'a fɛ ka risque foyi de ta ni ballon ye ni dun y'o kɛ dɔrɔn e ye attaquant de donc n'a tɛ nafa ye k'i ka jouer cogo la il faut k'i ka risque dɔɔni ta quoi donc Ousmane Dembélé ko kuma bɛ ale bɛ forme la donc a yɛrɛ bɛ siran n'a sankɔrɔ ye n'ale taara a bɛ kɛ cogo di mais quand même n'a taara kɔni a remplaçant bɛ sɔrɔ Neymar taara Neymar ale de nana ka Neymar remplacer donc Messi fana taara an ɲinɛna Messi ko an nana Messi ko cogo min na n'ale fana taara an bɛ ɲinɛ ale ko ten cogo de la quand même ɲinan kɔni an bɛ se ka fɔ ale de y'an ka meilleur joueur ye bi fɛn fɛn nana donc a bɛ o bɔra ale la o kana ɲinɛ k'aw bɔ ne merci beaucoup ni ne